Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu ye danaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam moko be je fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jam la ka mago berebere ka koto mago tala mago te mindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la mukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu be mali kono ani munu sigiro beno do jiye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service Jenyo ankele mimbe au ka hijini au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u flani hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube dugawu ke hijini umura ke chugo nyuma ana musakaw ala ka nogoya silame bela jele ye innal hamda Bolumafɛn sen filaw ka taa se a sen sababu ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka seginkow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Susɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolomafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni nga aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yasa ka se k'aw ka bolomafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinen bɛ siraba taa ka seginkow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolomafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolomafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin ko olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SRL yasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile Emicom SRL nalen no kana wasa kɛ kiti min bɛ n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo ventilateur ta b'u bolo téléphone ni radio ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi i fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SRL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 30 i bɛ se k'o dasi mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔni ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen Segu Sikaso min ye Kulukoro ye Kayi Nɔnsɔnbugu ani mali fantan 4 a fɔ Emicom SRL. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan
wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye, awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la, ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a chiffre sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ. Tarata ye min ye juin kalo tile 16 san 2026 an b'o kɛnɛ fana kan. Fala ye bi sɔgɔmada in na an ka babu bɛna taa n'an ye motoko kibaruya la min ye silencieux ye Tumutukaw fɛ yen. Seydou Bassirou Ɲagandu ale n'a ka kɛlɛkɛcɛw ye wuli ka jɔ kɛ k'u bolo da moto 50 n'a maɲɔgɔnlɔnw kan ani minɛn caman baden. Sabula nin waati in na Bamacɔni jɔwale ka maaw u ka wulikajɔw olu sumalen n'u bolo k'a sababu kɛ moto tɛ se ka boli ye. O moto minnu sɔrɔla o waleyaw kɛra cogo min na an n'an da don o la. Mali fana kɔnɔna na sa moto papier tali o daminɛna kunungo kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Mali fan caman fɛ mɔgɔw kɔni wulilen don k'u jɔ yaasa u bɛ se k'u ka plaki sɛbɛnw bila don cogo min na yanni plaki kuraw yɛrɛ bɔli cɛ. Ezo kalankɛdenw y'u sigiyɔrɔ bila ka taa munumunu salo kɛ Segu n'a Lamini na. A bɛ fɔ min ma sa ko bivouac u y'o sigi sen kan tile 2 baara don. Siri Lamini Kone Traoré a n'a ka cɛ don n'o ye colonel ye Ezo kɔnɔna na u bɛ o baara la. Groupement spécial de sécurité n'o ye colonel Ba n'a ka cɛdenw ye san 13 sɔrɔli olu y'o ɲɛnamaya u ka sigida kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Kuluba olu ka dagayɔrɔ o bɛ yen an n'an da don o kuma na bi sɔgɔmada in na. Délégation ka bɔ Mauritanienkaw fɛ olu nana an fɛ yan kunu ka wolomasiri tabaw ka minisiri k'a nana ni sɛbɛn ye u ka jamana ɲɛmaa tɔgɔ la ka na di an ka jamana ɲɛmaa ma. San laban ɲɔgɔndan hukumu kɔnɔna na hali bi ɲɔgɔndan min bɛ n'a fɔ ma ko BT1 ni BT2 o daminɛna kunungo Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. Wulikajɔ ni cɛsiri o hukumu kɔnɔna na min ye Samaya Malamini ye ale taara Badugu Balandugukaw fɛ Guinée marabolo la. Ndolati dɔ tun bɛ yen a taara o kɛnɛ kan ka taa o denfaya kɛ. Min ye poids min fana bɛ yen n'a bɛ k'o jɔ bi k'o lakurakuraya a y'o fana baaraw olu lajɛ a segintɔ. N'an bɔra Samayakaw fɛ an bɛ taa Yoro so ka taa min ye Kuri ka taa Bafulabekaw ma ko sanji kɔlɔlɔ kɔni bonyanen don olu ka bi kosɛbɛ a tiɲɛniw barika bɛ ka bonya. Kɔkan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Ukraine ni Senegal ni Burkinakaw fɛ yen n'an bɔr'o la sa farikolo ɲɛnajɛ kunun kɛra fu ni fu ou bien semase sela don ma a ma k'o de ye sa wa maa si ma se maa la 2 ni 2 1 ni 1 fu ni fu min ye o farikolo ɲɛnajɛ Coupe du Monde a duguduguma kumaw fana olu caman bɛ sen na sabula dege karamɔgɔw y'a jira k'a fɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ ka boli ndolancilaw caman kan ndolaci tɔn minnu bɛ yen n'olu jatebatiw ka falen u bɛ ka gwan dɛ. Coupe du Monde daminɛ in na an kun ɲɛna ko mɔgɔ olu nana baati cogo min olu ma baati o cogoya la u jɔ u jɔyɔrɔ la nin waati in na min ye entraîneur fɔlɔ kelen gɛnna ka ban hanfala ye. Tunisie olu y'u ka entraîneur kɛ Sabri Lamouchi u ko k'ale ka taa so. Hervé Renard i b'ale dɔn dɛ ale ye Coupe d'Afrique ta ko siɲɛ 2 ni jamana 2 ye. Ale de taara ka min ye Tunisikaw fɛ Coupe du Monde a fana ka kɛnɛ don sabula san Qatar ta tun bɛ yen min ye Arabie Saoudite ka dege karamɔgɔ kun olu de ye a tɔgɔ ye di Messi ninnu dasi Coupe tulon daminɛ na. Ni y'an ka kuma la kumabaw ye sɔgɔmada in na aw bisimila Jani ale sanfɛla la.
Falayi diɲɛ kɔnɔna na kɛlɛba kelen pe de bɛ yen. Kɛlɛ in a kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye jɔnni ka girin jɔnni ka bon se bɛ jɔnni ye o ɲinini don. Kabi diɲɛ bisimilayi fo kana se a bilama in ma min ye Amɛrikɛnw ye sanga ɲɔgɔn wɛrɛ t'olu la ni irisiw tɛ nin fan fila yɛrɛ bɔra ɲɔgɔn kɛlɛ la u kɔladenw u b'olu dasi tuma bɛɛ u yɛrɛ ka nafaw kama bɛnkanw kɛlen don. Anw minnu ye farafin jamanaw ye anw ti marifa dilan an ti drone dilan bɔma atomiki t'an bolo an sigilen don nafolo kan k'an b'o mara o bɔcogo n'o sɔrɔcogo o fana kumayalen don an ma. Falayi bi kɛlɛ min bɛ yen kelen pe siniɲɛsigi kɛlɛ min ye maanifinya kɛlɛ yɛrɛta kɛlɛ seko kɛlɛ wa min ye a nɔnfɛnw bɔcogo ka ca kosɛbɛ. O kɔlɔlɔ dɔ ye mun ye Irisi ni Ukraine ka kɛlɛ nɔnfɛn nana bɔ fɔ anw ka jamana kɔnɔ yan Falayi bi Mali Niger Burkina Faso olu tɛmɛnen kɔfɛ Mali Mauritanie Senegal kataba naani bɛ olu fana ka dancɛ la bi ko min ye Ukraine jamana ye ale kasa bɛ yen Ukraine min ye wulikajɔ kɛ waati tɛmɛnen na Tɛnza Watanikaw fɛ yen k'anw ka wolomasiri tabaw ka bi olu kan k'olu mago sa Ukraine min bilama na ale bɛ ka bamancɔlen ni lawale kɛbaw kɔkɔrɔma don ni drone ye ka kalan k'u kunna Ukraine min tɛ k'a dogo tuguni k'a bɛ kalansenw sigi sen kan yaasa bamancɔlen ni lawale kɛbaw olu bɛ se ka kɔkɔrɔma don cogo min hukumu de kɔnɔna na sa a nana ye k'a fɔ Mali wolomasiri tabaw ye taabolo falen ka kɛlɛkɛcogo falen bi na min ye wolomasiri tabaw ye olu ko maa o maa ne bɛ munumunu saalo kɛ Mali jamana kɔnɔ i bɛ moto la duguni ɲɔgɔn cɛ i k'a bila i kunna k'i ye olu ka maa fata ye dɛ. U y'a yira fana k'a fɔ maa o maa bɛ bi k'e bɛ bolimafɛn wɛrɛ ta k'i b'i kunna dugu kan k'i bɛ wuli ka jɔ kɛ k'i bɛ fɛn wɛrɛ sigi sen kan i k'a bila i kunna k'a fɔ ko armée kɔni fila t'i n'a cɛ k'i bɔ a la pewu ni u sera k'i sɔrɔ k'i fa o la sa lɛrɛkotigɛ min bɛ sen na a donna tan a bɔra tan ni armée kuma nin ɲɛfɔ nin bɛɛ lajɛlen y'a kuma la maɲɔgɔnlenw ye Falayi kɛlɛ kun ye mun ye ni min ma danyɔrɔ dɔn a yɛrɛ la armée kɔni bɛna wuli ka jɔ kɛ o degun min talen don bi a jaabi bɛ ka ye fan dɔw fɛ sabula yɔrɔ caman na bamancɔlen ka wale kaba kun kɛlen don ka maaw minɛ olu yɛrɛ ka wuli ka jɔ n'u ka taa ni ka segiw dɔgɔyalen u y'a maa caman bila sabula balo tɛ ka sɔrɔ u yɛrɛ tɔgɔ la kuma tɛ ka di maa wɛrɛ ma nin bɛɛ kɛrɛfɛ mun kɛlɛ bɛ bi na Falayi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ min ye Mauritanie ye an ka jamana ɲɛmaaw ye bolokɔni taamasere ta ka ɲɛsin Mauritanie ma o Mauritanie nin filɛ nin ye bi ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Mali ale ni Senegal ma u ka jamana ni jamana cɛ siraɲɛnabɔ minisiri u y'o bila ka taa wɔlɔfɔw fɛ yen ale ni Basiru Jomaya Jagari Fari ye ɲɔgɔn ye k'a sɔrɔ o waati kelen u y'u ka wolomasiri tabaw ka minisiri bila ka na général d'armée Asimi fɛ yen Falayi kuma ye kelen ye an ye dɔ kɛ ɲɔgɔn lajɛ la an ye ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn musalaka la Mali kɔni ye min fɔ ko a b'o kan bi a tɛ b'o kan fiyewu o ye k'a fɔ maa o maa n'i y'i kɔngɔn fa minan na ka bɔ jamanaw kɔnɔ k'i bɛna kɛlɛ de daga anw fɛ yan faamuyali tɛ ɲini a la i kɛra pankurun na o i kɛra i sen na o i kɛra moto la o i nana sira o sira fɛ armée ko k'ale t'i to yen Diomaye Faye fɛ yen sigana donna kuma na k'a jira k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ min ye Ukraine jamana ye ale dagayɔrɔ a n'a ka kɛlɛkɛjugujugu dagayɔrɔ talen tɛ Mauritanie ye min ye nin kalo in tile 10 ye Basiru Jomaya Jagari Fari ale ye Mauritanienkaw ka jamana ni jamana cɛ siraɲɛnabɔ minisiri bisimila baabu ninnu kɔni ye tali kɛ min na o ye lakanako ye kuma kɛnɛmana n'a sokɔnɔnaw tɛ kelen ye Falayi sabula diplomatiw olu ka kuma min bɛ fɔ kɛnɛma ani u nakun yɛrɛ min o tɛ kelen ye bi ko k'a lajɛ u ni Mali bɛ se ka jɛ cogo min na sa ka wuli ka jɔ kɛ dancɛ min bɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la Mali ko fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye sigana ye n'a bɛ bɔ Mauritanie ɲini ka faamuyali tɛ a la tuguni gosili o de ordre de n'an ka armée ma fɛn damadɔ kɛra dɔgɔkun in kɔnɔna na Falayi maaw y'a kuma fɔ nka armée olu bɛ baara min na bi a yirala k'a fɔ a degun barika bɛ ka bonya kosɛbɛ Mauritanienkaw ka sabula a yirala k'a fɔ n'i tɛ duguden gansan kɔni ye sigana mana y'i la armée ale ni min ka kan a b'o kɛ wa ɲininkali t'a la kuma t'a la n'o y'a sɔrɔ bi sigana jɔrɔnaba bɛ Mauritanienkaw la wulikajɔ min bolo dalen filiw fɛ nin ye sa o ye k'a fɔ olu ni Senegal ni Mali u ka jɛ sa komi jɛkulu min b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'u bɛ ka jamanaw dancɛ lakana baaraw kɛ ko k'o kurakuraya Mali ko ale ta ye kelen ye a ti don jɛjugula tuguni a ti don filamancɛna tuguni a ti don maa fɛ maa min bɛ a fɔ bi nin ka ɲi sini nin man ɲi a tɛ furugufurugu kuma na ni kɛlɛ nin jɛ don fɛn fɛn ye bamancɔlen ɲugawale kɛbaa ye o tɛna don ale ka dugukolo kan tuguni ale y'a ka labɛn sabati u ni Senegal bɛnn'a kan Senegal sɔnna o ma
Mauritanie de kun y'i yɛrɛ minɛ k'i kɛ gɔn kelennabila ye a ko in hukumu kɔnɔna na bi n'u segira ka na u k'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ b'a dawolo kɔrɔ la armée ye min fɔ kabini furancɛla fanga daminɛna fo bi o baaraw de bɛ sen na nka sigana min bɛ yen o de ye k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ Mali dalen don Sénégal la sabula bi a dɔn k'a fɔ ko Faransi ka cɛdenw tɛ Sénégalikaw fɛ yen nka ni Sénégali tora nin dabolo in na min ye basigibaliya ka ɲɔ ɲɛ ye kow ka ca y'u fɛ yen Faransi min bɛ nin ko bɛɛ kɔfɛ a bɛ wuli ka s'uma an bɛna aw ka lakana sabati han an ka sɔrɔ ka ca u fɛ yen an ka maaw ka ca u fɛ yen an ka jagokɛlaw ka ca u fɛ yen an n'aw bɛ bɔla caman na an tɛ se k'a to ten cogo la ni juguya ni bamajanwale kɛbaaw ka se ka na munumunu aw fan fɛ k'a sɔrɔ anw mana ka na dɛmɛ don aw ma n'an ka wolomasiri tabaw ye bi dun min ye Sénégalikaw ye olu t'a fɛ k'o m'u tulo la nka gouvernement falen min kɛra Sénégali k'a ye dayɛlɛ fɛn caman ye ko caman bɛ se ka sigi sen kan ko caman bɛ se ka kɛ bi sabula hali maa minnu bɛ yen n'olu kan ka taa jɔyɔrɔ fali kɛ CEDEAO kɔnɔna na Sénégal tɔgɔ la o maa sugandilenw sɔrɔdasi mafalenw b'a la minnu ye MINUSMA baara kɛ anw fɛ yan u ka miirina u ka kuntilenna daw ka yɛlɛ kɛlɛw ka sigi sen kelen kan nka min ye Mali kɔni ye ale ko AES hukumu kɔnɔna na baara minnu kan ka kɛ ale b'o kɔnɔna na a n'a sigiɲɔgɔnjɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ sɛrɛ min sigilen don sen kan bɛɛ k'i jija i ka fan na u k'u jija u ka frontière la min bɛna anw ka fanfan fana b'an jija o la nka siganaba de bɛ bi ka ɲɛsin Mauritanie ma sabula jamana fila in bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don mun na min ye Ukrainikaw ye olu ka mercenaires minnu bɛ yen n'u bɛ Bamajɔ ni Jugawale kabaw kɔkɔrɔma don o siranna bɛ yen n'o y'a sɔrɔ min ye lasigiden ciden min nana kununko Asimi fɛ yen a y'a yira bɛɛ lajɛlen na ko balimaya ni sinjiya taama don nka Falaye ciden a b'a yira ci kun ye min ye han wolomasiri tabaw ka minisiri o tɛna tiga feere kuma fɔ dɛ ale tɛ se ka na fiyewu cogoya si la ko ale nana ko seko ni dɔnko ko kuma Falaye a nana kɛlɛ ko kuma de la wa a nana kɛlɛ dankunko kuma de la a nana fana ka na yira k'a fɔ fɛɛrɛ min bɛ yen bi ni Mali ni Sénégal bɛ k'a kɛ olu ka ye a kɔnɔna na nka Mali ale ko bɛ cogo min bɛɛ k'i fasa ja i ka fan fɛ anw de b'an ka siganamaw dɔn an ka dugukolo sanfɛla la an b'an ka baara kɛ an ka baara kɛcogo la nin waati in na nin ko ninnu de bɛ sen na a munumunu salo a n'a ɲɔgɔnyew bɛ ka caya wolomasiri tabaw minnu fana b'a baara la n'Ala sɔnna a ma min mana bɔ a kɔnɔ an n'a da maaw olu tulo kan. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. BT ni ale ye maa minnu bɛ baara dege kalan kɛ an ka camancɛ kalansow la a BT fɔlɔ n'a filanan o ɲɔgɔndanw daminɛna Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye esika kɔnɔna na minisiri ale taara enveloppe fɔlɔ dayɛlɛ ye a yɛrɛ sa k'a fɔ ko ɲɔgɔndan in bɛna tɛmɛ maa 31 691 ni ɲɔgɔn cɛ minnu tilalen don BT1 o maaw ye maa 22 449 ye mun bɛ sa n'o olu kɔni kan ka baara in bɛɛ lajɛlen kɛ a yɛrɛ k'a fɔ sa ko maa minnu bɛ yen n'olu ye candidat libre ye 6 497
min ye musolakaw ye olu ye 2,500 ani 52 ye ɲɔgɔndan in kɔni bɛ ka kɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ kunungo min ye baara in ye sa ale kɔni bɛ to senna fo ni dɔgɔkun in ale ban waati ɲɔgɔndan in bɛ tali kɛ fɛn belebeleba minnu na sa n'o ye bolola baarakɛlaw ka fɛnw ye administration bɛ o la industrie agrobusiness ale ni élevage a bɛ tali kɛ o la jamanakuntigi ale ka a yɛrɛla min na sa n'o bɛ fɔ ma ko médaille effigie lion debout olu ka décoration kɛra o ye min ye surasiya yɛrɛ fana jala dɔw fana dira maa tan ma wulikajɔ ni cɛsiri ni kɛlɛ hukumu kɔnɔna 22 olu fana ye félicitation sɔrɔ ani attestation lieutenant min bɛ yen n'ale bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la sa n'o ye u ka lieutenant kɔrɔ ye u ye jɔnjɔn dɔ di ale fana ma colonel Aluseni Ba ka laseliw senfɛ sa maa minnu ye nin jɔnjɔn ninnu sɔrɔ a y'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn baara kɛcogo ɲuman furancɛla fanga ɲɛmaa ka lakanako ta nasira la ani calatigɛ jɛkulu ka lakanako ta nasira la yɛlɛma minnu donn'u ka baara la ani dɛmɛ minnu kɛr'u ye kalan minnu sera ka sigi sen kan fɛɛrɛ minnu ni lajoli baara minnu fana sera ka kɛ a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na a ko ale kɔni b'a dɔn k'a fɔ bi min ye laɲini min bɛ ka kɛ jamanakuntigi fɛ n'o ye baara ka kɛ ka ɲɛ basigi ni lafiya ni jaabi ɲuman sɔrɔli la olu bɛ ka o baara kɛ fo ka se a dan na nin waati in na jɛrɛ in fana kɛra sababu ye tasibila ka ta ka ɲɛsin général d'armée Sadio Kamara ma ale bɛ ka kalifa minɛ a la avril kalo tile 25 san 2026 kalo fila o kɔfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni bɛ wulikajɔ ni cɛsiri la min ye chef d'état-major particulier min bɛ jamanakuntigi tɔgɔ la u y'a fɔ kunnafonidilaw ye k'a cira ka na foli kɛ ka ɲɛsin nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen maaw ma colonel Ba n'a ka maaw su ni tile u bɛ baara min na min ye colonel major Saliya Samake ye a ko fo k'o foli ta ka ɲɛsin u ma min ye jɔnjɔnw ye calatigɛ jɛkulu ni lakana minnu ka kan o baara hukumu kɔnɔna na fɛɛrɛ kura minnu sigira sen kan u y'olu baara dɔw yira maaw la yanni tulon ale ka kuncɛ dugukoloko hukumu kɔnɔna na Tumutukaw fɛ yen Tumutu opération dugukoloko maaw olu ye wulikajɔ kɛ k'u bolo da nin kalo in tile 11 moto 51 a bɛ fɔ masa ko Apasoniki o ale ni KTM u y'olu caman baden de minɛ minɛn ninnu fana kɛrɛfɛ sa minɛn wɛrɛw tun bɛ yen n'olu tun kan ka taa di Bamajɔ ni wale kɛbaw ma wulikajɔ in kɔni kɛra Tumutu yɛrɛ kɛrɛfɛla la wolomasiri tabaw fɛ minnu ka ɲɛmaaya bɛ Seydou Basiru Ɲagandu bolo silansi ye ale n'a ka cɛ dɔw u y'a yira sa k'a fɔ ko minɛn ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka taa di jugu de ma yaasa ka se ka wulikajɔ kɛ nka nin waati laban in na armée yɛrɛ fɛɛrɛ minnu tigɛ olu dɔw jaabi de bɛ ka kɛ nin ye bi sabula taa ni ka segu tɛ se ka kɛ fo bɛlɛni sugu dɔ armée dun fana sɔmi ka jan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tumutu mara kɔnɔna na a ye foli tanu kɛ ka ɲɛsin dugudenw ma k'a tila k'a ɲini u fɛ sa u n'u ka sɔn u ni wolomasiri tabaw ka baara kɛ yaasa basigi ni lafiya bɛna cogo min na minɛn ninnu caman tun bɛ ka taa Gourma kɔnɔna na n'a dɔw kun sera yen sa u b'a walankata ka taa Gawo yan fanfɛlaw la min ye baara kun bɛna kɛ ni a ye olu y'u tɛgɛ sigi a bɛɛ lajɛlen kan maa min bɛ yen n'o yɛrɛ bɛ lakanako yɛrɛ kunna n'o ye lieutenant Eli Kulubali ye ni dugukoloko ko b'ale bolo ale fana ye foli tanu kɛ ka ɲɛsin nin baara in ma a ko min ye minɛn minnu n'an y'o ye k'olu dɔrɔn tɛ koyi motɛriw b'a la machine minnu bɛ fini ko olu bɛ a la min ye minɛn wɛrɛw ye n'o kan ka kɛ gwadumuso ka baarakɛminɛnw ye olu bɛɛ lajɛlen sogololen kun don minɛn ninnu na tɛgɛ kɛra a la yɔrɔ min maa minnu bɛ yen n'u ko bɛ duuru don fiɲɛ na armée ye i wasa don Banankɔrɔ Ezo ale denmisɛnnin minnu ye tako filanan baara la nin waati in na n'u bɛ colonel Siri Lamini Tarawele ka yamaruya kɔnɔna na olu ye u sigiyɔrɔ bila a bɛ fɔ ma bivouac ka o sigi sen kan min ye tile damadɔ kɔnɔna na sa u bɛ bɔ u ka daga yɛrɛ kɔnɔna na pewu ka taa kɛlɛdege baaraw kɛ yɔrɔ jan na fɛɛrɛ ni dabali minnu sigi sen kan sɔrɔsiya ko ta nasira fɛ baara in daminɛna juma tɛmɛnen a bɛna to senna fo ni kalo in tile 18 n'a lamini bɛɛ lajɛlen na min ye colonel Mamari Samake ɲɛ sirilen ka marifaw k'olu sigi sen kan ani ka wulikajɔ fana kɛ ka taa kɛlɛ dɔ ladege dɔ lasigi sen kan tu dɔw kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Ezo denmisɛnninw fɛ Ezo min ni ale ɲɛmaaya bɛ bibi na colonel Siri Lamini Tarawele bolo a n'a ka cɛ dɔw k'u ka baara ko a kɛcogo k'a ka ɲi kosɛbɛ halisa sa ko ka dɔ fara ko olu taabolo kan fala kunungo moto ka plaque don olu la o baaraw daminɛna sen 2 ni sen 3 Bamakɔ kɔnɔna na yaasa minisiriso min kɛlen don ka baara in sigi sen kan chargé de mission ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa ONT kɔnɔna sogonikɔkaw fɛ yen tile kɔrɔla la sa a yira k'a fɔ maaw kɔni bɔra fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ mototigiw ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ i ko n'a fɔ u bɛ taa essence jurujan minɛ cogo min fala ye a yira sa k'a fɔ minɛn kɔni caman sigira sen kan Bamakɔ yan baara in bɛ se ka kɛ cogo min n'i nana sa i ka carte biométrique b'o ɲininkali k'i la walima passeport walima n'i ka permis b'i bolo i b'o yira certificat de résidence o fana bɛ ɲini fɛ i ka moto facture walima n'a sɔrɔ vignette b'i bolo min bɛ sen kan olu yɛrɛ bɛ déclaration dɔ d'i ma i b'o tɛgɛ nɔ bila nin bɛɛ kɔfɛ sa numéro dɔ bɛ d'i ma
i bɛ sɔrɔ ka sa 2000 ale ni 400 sara ni o ye don nataw la a na f'i ɲɛna k'i ka plaki o filɛ nin ye o na ta ka d'i ma minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna ko yaasa an ka maaya n'an ka danbew ka don an ka kalansow kɔnɔna na ale ni saw an ka taabolo an ka maanifinya kɛcogo bɛ se ka don an ka kalan kɔnɔna na cogo min na k'an ka denmisɛnninw dilan Mahmud Dafe ale ni Birema Kansayi u ye jɛkulu min sigi jɛkulu y'a yira sa kalan bɛ se ka kɛ ni fɛn minnu ye u y'o kɛ gafe kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka na o di Mahmud y'o de ta k'o di Birema Kansayi ma a ka se ka don an ka kalansenw kɔnɔna na an ka denmisɛnninw ka se ka an ka maaya n'an ka tabiyaw dɔn baara in kɔni sigira sen ka jamana ɲɛmaa ale ka laɲini na sabula a yira k'a fɔ ko min ye maanifin yɛrɛ de kan ka dilan an ka jamana kɔnɔ yaasa an bɛ se ka bɔ degun caman ale kɔnɔna na cogo min na an bɛ taa fan fɛ fala ye an bɛ sɔrɔ ka na don jamana kɔnɔna kibaruyaw olu la. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somat don ko don Bamako, Seko, San, Moti, Kuchala, Katase Sikaso ma, Kenyeba, Kita, Umanina, Nyoro di Sahel Mauko, Katase Kolokani, Jijeni, Fokatase Bemama. Somatra, Fien Foroko, Somatra, Kauli Herela, Kase Herela. Aywa, Kilian Obem. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa k'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Jamana kɔnɔ kibaruyaw bɛ taa n'an ye Sajolakaw fɛ yen DGCC ale bolofara min bɛ yen kari tɛmɛnen k'a ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min sen fɛ min ye fasodenw ye u ye kibaruya d'u ma k'a jira sa ko Sajola kɔnɔna na fala ye taji a bɛ ka feere tɛ san sɔngɔ la station caman na station 11 ɲɔgɔn ko u ye olu kɔni ye k'olu dɔ Sajolakaw fɛ yen ale ni kurukotɔkaw olu fɛ yen ko sabula sɔngɔ u tɛ ka o bato DGCC kɔni taara sa ka olu datugu ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka papier k'a la k'a bɛɛ lajɛlen datugu k'a jira sa k'a fɔ ni Ala sɔnna ma a ko bɛɛ lajɛlen na bila nin waati in na sariya tigilamaw olu ka bolo kan nka taji kɔni olu t'o feere fo min ye baaraw bɛɛ lajɛlen ka sen ka se a dan na sabula dugudenw olu ye kofɔli kɛ an ka marabolo kɔnɔna na motow olu fana nimero sigili daminɛna n'o y'a sɔrɔ Bamakɔ ya jama bɔra ka caya dugu kɔnɔnaw fana na moto taxiw ni min ye katakatanitigiw ye kabini kununko ntɛnɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɔra sogonikɔkaw fɛ Bamakɔ o fara cogo min Kulukoro Segu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra ka na nka fala ye gɛlɛya kelen de bɛ maaw da kɔnɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ koyi ko min ye résidence ye k'o sɔrɔli ye kataba 4 ye duguden caman y'a jira sa k'a fɔ ko f'i k'i bolo bila i kun polisiso dɔw la n'o tɛ ko min ye résidence ye k'a tɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ sɛbɛn kan ka dilan fu majɛ minnu fana yera baara la o ye k'a fɔ marabolo kɔnɔna na min ye minisiriso ka maaw ye jama man ca ye kosɛbɛ o de la sa dugu caman na bi welewelemada bilalen don sa k'a jira k'a fɔ sa ko min ye fɛɛrɛ bɛ se ka sigi cogo min na maaw bɛ se ka caya cogo min na baara in na a ka se ka teliya jama kana taa jɔ Jakarija Jalo ni ale bɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale y'a jira sa k'a fɔ k'u ye fɛɛrɛw sigi sen kan
yaasa dɔ bɛ se ka fara jama kan cogo min na don nataw la maaw ka se k'u ka baara sɔrɔ gɛlɛya minnu filɛ ninnu olu fara dugudenw fɛ kosɛbɛ n'o ye maaw bolo ka suma mansin na ye ani fana jama bɛ firi u ka cogo min na u k'a lajɛ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi yaasa jamana kɔnɔna fana na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulukoro Segu ale ni Bafilabew ni Kuri marabolo ninnu kɔnɔna fala ye olu bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko fo min ye jama ka caya n'o tɛ a bɛ ka kɛ cogo min na bi jama min bɛ bɔ ka na caman bɛ taa so k'a sɔrɔ min ye turu a ma se olu ma halisa an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la Yoroso Kuri ani Bafilabe ko sanji kɔni ye tiɲɛni kɛ kosɛbɛ nin yɔrɔ saba in na n'o y'a sɔrɔ Yoroso Kurikaw fɛ yen arajoso dɔ kɔni o minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛra sanji fɛ ka taa fili fo yɔrɔ jan fiɲɛkolo fandanbada fɛ o ye Kurikaw olu degun kosɛbɛ Yoroso ale cercle kɔnɔna o don o fana na tuguni y'a yira sa k'a fɔ ko fiɲɛkolo fandanbada kɔni bɛ ci kosɛbɛ Futubakaw fɛ yen Ɲambiya no o bɛ Bafilabe marabolo fana na olu y'a yira sa ko ye kabamɛgɛru kɔni ye tiɲɛni don olu kun kosɛbɛ wa kabamɛgɛru in fana a kɔni binna muso dɔ n'a den kan Ala farala olu kan foyi ma u sɔrɔ u ni kɛnɛ bɔra a ko la halisa san fiɲɛko ta na fanfɛla la fana a yira k'a fɔ ko Kitamara fana na min ye fiɲɛkolo fandanbada kɔni taara ni yiriw caman ye min ye mangoro minnu tun bɛ ale ni maa minnu ka lemuruw fana tun bɛ yen olu caman fiɲɛkolo ale ye tiɲɛni kɛ o la fala ye min ye Kɛɲorobakaw fɛ yen kasobo min bɛ yen ko kasoden kura bɛ ka taa yen su ani tile Bamako kasobonba k'a falen no jama na o la sa u bɛ ka dɔ bɔ o jama la min ye jama fanba kɔni ko bɛ ka bila ka taa Kɛɲorobakaw fɛ yen ale ni Joyila kasobo na yaasa Bamako kasobon kɔnɔna bɛ se ka lafiya cogo min ye nin wulikajɔ ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ kiiri minnu bɛ ka sigi sen kan jaabi bɛ ka sɔrɔ o la Kayikaw fɛ yen Tigresi k'ale binna Bamako Amazoni o ɲɛkɔrɔ koyi muso ka ndolati hukumu kɔnɔna don min ye Kayi tɔn ye nin ye ale kɔni senbɔlen ko la fiyewu 71 o de kɛra ale la ndolata in kɛra sibiri tɛmɛnen kalo tile 31 Stade Ablaye Makoro Sisoko la Kayikaw olu fɛ yen Bamako y'a sa fala ye ka kɔkan an ka jamana kɔnɔ kibaruyaw k'olu kuncɛli baara kɛ n'o ye sa an b'a yira yanni an ka a kuncɛ n'o ye fala ye an b'a yira sa k'a fɔ Tumutukaw fɛ yen min ye nin waati na a yirala k'a fɔ ko degun min ye Tumutukaw sɔrɔ maa 65 min bɛ n'olu ye degun sɔrɔ waati min na Bamacɔrɔ ɲugawale kɛbaw bɛ yen ko olu ka musakaw kan ka sara u ye CPI fɛ waleya in kɛra maa min fɛ sa o ye Alassane Ag Abdulaziz Ag Mohamed Ag Mahmoud ye ni ale de tun ye polisi ɲɛmaa ye Musaho ninnu ale ni Bamacɔrɔ ɲugawale tɔgɔ la waati min na sa Bamacɔrɔ ɲugawale kɛbaw kɔni tun ye fanga sɔrɔ an ka jamana ale kɔrɔnfɛ fan fɛ san 2013 san olu kɔnɔna na an bɛ segin ka na Bamako yan sa Egypte Air ko ale kɔni tun ye hijitala dɔw ta maa 300 ɲɔgɔn ko ka bɔ Jedakaw fɛ yen a na kɛ u kun kan ka taa jigin Konakiri fala ye a ye yen jɛ han Pankuru a nana jigin Bamako Pankuru jigin kɛnɛ na Modibo Keyita tɔgɔ la Pankuru na dimanche tɛmɛnen min ye nɛgɛ kanɲɛ 4 sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 4 u bɛɛ lajɛlen jiginna hɛrɛ ni baden na wa min ye a hijitalaw ye u tilana Mali ale dunanjigiso dɔw ni ɲɔgɔn cɛ yanni Pankuru wɛrɛ ka sɔrɔ ka taa lagiri u tɛ taa sira fɛ DC bɛ yen dɛ DC bɛ ninnu cɛ ka taa n'u ye hali u tɛ DC fa n'u ye DC Mukutari Doɲɔ wele sisan Bamako Kuremale 90 km Kuremale Kangan Majana Mamu Kaya o tɛ selen Konakiri ka ban Bamako ka taa Laginɛ fala ye 900 don kilomɛtiri 900 an bɛ dɔ dɔn ale sira in na koyi n'an bɔra an ka jamana kɔnɔ an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la fala ye Burkina Faso jamanakuntigi ni AES ɲɛmaaya bɛ ale bolo bi bi na Capitaine Ibrahim ko an ka camarade fara a kan dɛ camarade Capitaine Ibrahim Traoré ko ale AES jago minisiriw ani sɔrɔ minisiriw k'olu bisimila an'u ka kuma ye tali kɛ min na joona u ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka yiriwali baaraw sigi sen kan dun ka fɔ a bɛ se ka sabati cogo min fala ye Ibrahim Traoré y'a ɲini u fɛ joona u ka fɛn sigi sen kan min bɛ se k'a to sɔrɔ bɛ se ka yakubaya dumuniko bɛ se ka nɔgɔya maa minnu b'a fɛ ka na baaraw kɛ an ka jamanaw kɔnɔna fala ye jamanaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko k'o sɛbɛnw sigi sen kan joona a y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko ninnu b'an ka bila ka sumaya ko sabula AES fɛɛrɛ minnu b'a bolo sɔrɔ min b'a bolo ani se min b'a ye bi a ka jagokɛminɛnw hukumu kɔnɔna na ko k'a baaraw bɛɛ lajɛlen teliya baara kɛra kunungo Burkinakaw fɛ yen Emmanuel Macron y'a yira sa k'a fɔ ko a b'a fɛ ani Donald Trump ka kuma koyi ko nka k'a ka kɛ kuma ba sigilen ye yanni G7 o ka ɲɔgɔn ye cɛ
min ye Trump ye ko ale kɛlen don k'an tɛ san sɔngɔ sigi Faransika dulɔ o sanfɛ o ko kɔni guwanen don Faransikaw la kosɛbɛ bɔlɔlɔ sira fana fɛ sa Faransi fana ye kɔmasegi dɔ kɛ a na kɛ nin waati na Macron bɛ fɛ u ka kuma ɲɛŋwɛ yaasa ka se ka kumaw ta ɲɔgɔn da yanni G7 ale ka lajɛ tɛ o G7 ko yɛrɛ hukumu kɔnɔna na a kalalen don kosɛbɛ Suissekaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Genève min ye jɛrɛ kan ka taa kɛ dugu min na n'o ye Evian ye maaw kɔni ye wuli ka jɔ kɛ k'a yira sa k'a fɔ k'u ma jɛn ni baara ninnu ye gaz lacrymogène ma kɛ machine negela ye sifinnakaw y'u fasa ja u ni folomasiri ta finitigi karila ɲɔgɔn na min ye jɛrɛ in ye a jama kɔni yɛrɛ kɛra nka k'u bɛ to ka na dɔɔni u yɛrɛ fana ka gazinw b'u bolo u b'o fili polisilakaw olu kan Norvège min ye masakɛ muso denkɛ ye o denkɛni ko o binna maa dɔ kan cɛnimusoya tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ a ma ja maa kofɔlen ye min ye masakɛ muso denkɛ in ye sa u y'a minɛ k'a bila san 4 kaso la kaso datugulen k'a kan ka o de kɛ Norvège jamana kɔnɔna na Ngilɛw fɛ yen olu y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma san daminɛ nata in na ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ denmisɛnnin n'o si ma tɛmɛ san 16 kan ko bɔlɔlɔ sira ko o tɛna y'o sanfɛ u ka premier ministre n'o ye Keir Starmer ye ale ni kibaruya in di ko sabula bibi na bɔlɔlɔ bɛ ka tiɲɛni min kɛ u ka denmisɛnninlakaw fɛ yen u ka dugu bɛ ka halaki a bɛ ka tiɲɛ baarakɛbaliya ale ni bingali a bɛ k'o sinsin min ye dulɔ min ye ani bɔsintigilaw ye sifin b'o o fɛn minnu ye bɔlɔlɔ sanfɛ u b'a fɔ k'u bɛ t'o ladege kalanyɔrɔw la k'o bɛ ka kɛ masiba ye o la sa ni fɛn fɛn si ma san 16 sɔrɔ san wɛrɛ Ngilɛw fɛ yen k'olu tɛna yɛlɛ bɔlɔlɔ ale sanfɛla la Ukraine ni Russie ka guerre hukumu kɔnɔ ko kunun sufɛ misili ni drone kɔni caman ko Ukraine o taara ci ale ka faaba kɔnɔna na min ye chrétienw ka batokɛyɔrɔ bɛ église ba dɔ Kiev yɛrɛ dugu kɔnɔ n'o ka faaba ye mugu in k'a ye tiɲɛni kɛ kuma in ale sɔrɔla Ukraine wolomasiri tabaw olu yɛrɛ fɛ min ye kɛlɛ min bɛ Iran ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛnkan minɛna sɔrɔ n'Ala sɔnna ma nin kalo in tile 19 ko bɛnkan juma nata in bɛnkan in tɛgɛnɔ kan ka bila Suissekaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Genève bɛnkɛra min ka Pakistankaw fɛ a kɔni yirala sa k'a fɔ ko nin waleya in minɛna to basigi min na waleya in yɛrɛ kuma fɔlen ni sisan cɛ Falaye ko pétrole sɔngɔ jiginna han ni lafiya ko wa ko ni bɛn sɛbɛn sera ka tɛgɛnɔ bila ko bɛ ka pétrole gɛlɛya ko bannen ye ko maaw ka dugawu kɛ Trump kana falen yanni sibiri nata tɛ de parce que Trump ko don dɛ kɔkan kibaru olu bɛ da yan an bɛ don farikolo ɲɛnajɛ ale kɔnɔ sɔɔni Falaye an bɛ taa Maninkala n'an taara Maninkala an bɛ taa Samayakaw fɛ yen Malamini Ture n'o ye Samaya Malamini ye Samaya min bɛ Bamakɔ kɛrɛfɛ yan o ko tɛ sibiri tɛmɛnen ale ye i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ k'i kunda Laginɛkaw fɛ yen kan min ye Mala n'a ka nɔfɛmaw u bisimilala Balandugukaw fɛ yen Maninkala kɔnɔna na sifinw tun y'u fara ɲɔgɔn kan k'a yira sa k'a fɔ ko a ka di u ye olu ye farikolo ɲɛnajɛ dɔ labɛn o ka se ka k'a ɲɛna n'o ye jɔnjɔn talen n'a b'a fɔ ma ko finali maa min ni maa min tun bɛ ɲɔgɔn na sa o ye groupe sabanan ka bɔ Balandugukaw fɛ yen ale ni Kɔɲinankɔkaw olu de tun bɛ ɲɔgɔn na ndolanci hukumu kɔnɔna na sa min ye Samaya Mala ye Samaya min ko don ale bɛ Mali ni Laginɛ dancɛ de la Falaye aw ka Bamakɔ Samaya in tɛ han nin bɛ fɔ Mali ni Laginɛ dancɛ la yaasa ka se ka balimaya ni sinjiya o sinsin Malamini ale wele jaabi k'a yira Ginɛkaw la k'u ni Mali bɛɛ lajɛlen ye kelen bi u bɛɛ lajɛlen ye kelen sini o la sa a jɛra n'a ye ka taa finaliba in ale kɛnɛ kan finali kɛnɛ kan Falaye denmisɛnninw bɔra dugu fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ donsow min ye senkolatigiw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen bɔra ka na sa jɔnjɔn in kɛnɛ kan kupu finali tun bɛ maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ o ye Balandugukaw ka groupe sabanan ye ale kɔni a dasira han Falaye Kɔɲinankɔkaw olu ye kelen sɔrɔ min ye Balandugu groupe sabanan ta kɛra fu ye kɛnɛ ka ye Mala a ye foli ni bonyamasegi kɛ an k'a lamɛn nka a sɔn man ɲi kosɛbɛ an na tila ka kante kɛ o ka laseli lamɛn ne tɔgɔ Seydou Ka a fana k'a tɛgɛ sigi a kɔrɔ kulopu mɛn nin kulopu 10 ni kɔ litre k'a bɔ o daminɛ ma k'a se bi la
alola sarci kukro ko kana se finali ni ma ko ka se finali ni ma atala wila do gudema samaya ni blanu jeunesse me samaya me blanu ay kay bulu di ñoma an ka do keleni ka bo keleni donc ni ka ñini ngawla jabi ni wala wole wole ko dima donc même si lo ka fo na ba ye mo lale malaka ka bo samaya ka seya keba musoba denimba mogoba ali min bole sogrela min pe samaya di anna foli ya be mo menu bole yoro kana anna subrete bole kubel dujila pro ona no fela be ani dimsenye mo me anna subrete tinda e benara donc kana la malaka donc anna foli ya be malako ni nyina ole bendi ate fo nyina jamana ni kan bi ko be a be mi nyina an fene tere ben wole foro an ya fosu an ya fotele donc yimi foli ni bila na brema ole ni ken na le muso na le ali mo mi na le ni sama ya kate ana foli ya be parce que do na le wote sama ya kadi donc mo ki simbo mo li bukuro kan kana branu yambi ana foli ya be kay kunymalon an yekeleni troya mi malika an be haminala ala ma jisuma kala fidadi malibli lororo al toro an ban loy dafe an ye ko su an kele falay balandugu tagayna be hakato tabula alakum bolomindo atara teme o bela jilenga mali yɛrɛ kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ ko préfet ni sous-préfet ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ baara bɛ maa minnu bolo ko in ma fɔ olu ye u caman y'a wele a ko ni ala sɔnna ma ko in bɛna labɛn ka ɲɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan ni ala sɔnna siɲɛ wɛrɛ taw fana na a tɛna na taa fiyewu n'a ma u fo donbolo a y'o kɛ tɔn fila bɛɛ lajɛlen ye ko labɛnbaw k'olu fana fo k'a ɲini u fɛ mali ni laginɛ bɛ se ka bɛn ni fɛn o fɛn ye n'u y'a sigi sen kan ale malamini a bɛ na yaasa ka se ka ɲɛnajɛ ja u bolo o de la sa segitɔ ka bɔ min ye laginɛkaw fɛ yen point min bɛ yen ne a bɛ k'o la kurakuraya a y'i jɔ ye ka baara kɛcogo lajɛ baarakɛlaw y'a yira sa k'a fɔ k'a tɔ man ca kosɛbɛ min ye kuleli n'o o ye ka biriki ka beton wuli u b'o o baara la ni ala sɔnna ma n'o banna kɔni ni samiya kɔni bɛ don waati min na ka sigi ko b'a sɔrɔ point ninnu bɛɛ lajɛlen banna o kurumokali fana baaraw na sigi sen kan nin bɛɛ lajɛlen ye samaya malamin ale ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri a ka sigida la dugudenw bɛ se ka bɛn cogo min bɛn ni kelenya bɛ sabati cogo min mali ni laginɛ cɛ sigidaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ maninkala kɔnɔna na bɛɛ bɛ se ka lafiya cogo min na ka se ka yiriwali baaraw kɛ denmisɛnw ka se ka baara kɛ u yɛrɛ tɔgɔ la o ye ale ka laɲini ye samayakaw olu fɛ yen an bɛ to farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na fɔlɔ an bɛ taa coupe du monde kɛnɛ kan sisan coupe du monde tile 5nan kɛnɛ kan an b'a yira sa k'a fɔ kabini su arabakunjo Suède ale ni Tunisie kun banna 2-1 na o kɔfɛ sa tile kɔnɔna na Espagne ale ni Cap Vert fu ni fu min ye Belgique ni Egypte o kɛra 1-1 ye Arabie Saoudite ni Uruguay o fana kɛra 1-1 ye su kɔnɔna na sa min ye Iran ale ni Nouvelle-Zélande o fana banna 2-2 la ni Nouvelle-Zélande y'a don Iran b'a jibɔ n'u seginna ka n'a don Iran bɛna ka n'a jibɔ fo ka taa ndolata ye ale ban o la sa bi tile kɔnɔna na ndolata minnu bɛ yen a falayi bɛnkɛ bilen bɛ jouer bi dɛ bɛnkɛ bilen ni nanga defu bɛ ɲɔgɔn na bi aha o bɛ kɛ New York kaw fɛ yen France Sénégal o bɛ kɛ New York kaw fɛ yen o bi tile balontan fɔlɔ ye min ye Irak ale ni Norvège olu fana bɛ jouer Boston kaw fɛ yen Argentine ni Algérie o fana ye bi su in na ye o bɛ taa Arkansas kaw olu fɛ yen min ye Autriche ni Jordanie o kɔni fo sɔgɔmada joona waati sa o bɛ taa Santiago San Francisco kaw fɛ yen fala in ndolata ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an ye min lakɔlɔsi o ye k'a fɔ sa fitiniw minnu bɛ ka jate fitini ye olu tɛ ka fitiniya jɔyɔrɔ kɛ to u bɛ k'u jɔ o jɔyɔrɔ la min ye coupe du monde daminɛ ni sisan cɛ sa entraîneur fɔlɔ min gɛnna o kɛra Sabri Lamouchi ye ale ye Tunisikaw ka dege karamɔgɔ ye dege karamɔgɔ min don a yirala sa k'a fɔ sa ko a kɔni ka ko kɔni ko ka ca min ye Faransiskaw fanfɛ ko ŋunuŋunukan caman fɔra Mbappé ale ni min ye Ngolo Kante ye ko olu ka fɔnkɔ ɲɔgɔn kɔ a yirala sa k'a fɔ ko nin waati in kɔni na Faransi dege karamɔgɔ ni Faransi ɲɛmaw u ye wuli ka jɔ kɛ sa maa fila in bɛ se ka ji kɛ u koliji la cogo min na o de la kununko Ngolo Kante ale ni u ka dege karamɔgɔ olu sera kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ k'o bɛ tali kɛ o hukumu kɔnɔna na min ye caméra tigiw ye fala ye k'u sɛgɛnnen no États-Unis dɛ
journaliste minnu taalen no coupe du monde ni ale baara kama fala ye k'u b'a aw yɔrɔ de janya ballontan fɛn bɛ ka kɛ États-Unis kɔnɔna na k'a degun barika ka bon entraîneur fana y'a yira sa k'a bɛ k'olu fana ka baara gɛlɛya u bolo sabula mɔgɔ mɔgɔ bɛ jouer yɔrɔ min ani kan ka taa ndolanci kɛ yɔrɔ min sigilen don yɔrɔ min ani kan ka taa ndolanci kɛ yɔrɔ min u cɛ ka jan wa waati falenw bɛ ka ye a ko la o bɛ ka na ni degun ye ko min ye ndolanci min kɛra Espagne ni fɛn ni ɲɔgɔn cɛ ko entraîneur yɛrɛ caman y'a yira k'a fɔ ko a gɛlɛya y'u sɔrɔ kosɛbɛ baara in dun a ma nɔgɔn nin waati na dege karamɔgɔw olu bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la États-Unis kaw fɛ yen nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Ana Jara Falaye Keta Kasim Traoré a k'an bɛn waati wɛrɛ. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wara t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan si de ka numéro filɛ nin wari ci.